Bi me kalo kile mugan ani duri samba flani mugan ani kele segambali nyina bolo we awde awunu ba fle sanga na ka wakati anga bolo kanala mali kona yan kata se mali ko kana ma ambe aw befu aka wakati uchugala atun sigile me ka kuna foni mi makono mali kuna foni.net ale jabranika ni o watisili ayo bisimila. Bi kuna fondamne la sa anga jamana nyama ni oyen banda wiye kata se ministre nyama ma no e Moktar wani kunu koni anga wul masiri tabo uka wele sira uluma me kalo kile muga ani nani akera katika ulu feno ulu tawati mina sa ninga tanu ye katika udaga yoro la sa ni ministri akuma chentigi yara anga ministri nyama ale masuri nyama ulu fe ni wakati na ngunu kan chale me bololo kana fantan nani bela jelena alsa amasiga don kumi gara sabu ye kani manunu ninka umine be kon shira ni hakili wasu ye ila sa tunu tenen sufela la me kalo kile muganani kele ina sa gouvernement kura o sigira gouvernement kura mi yere sa ni ale cira ayoroni bela a gouvernement kura la ma muga anduru o de ba akonna la mata ani kele uluduna ma duru o ye muso ye mata ani nani ministre la sa ulu koni segina kana o no la nga ministre sababe no sa munulu comité national du salut du peuple CNSP sa ni oye anga fanga sugu ba koro nunu ulu koni ma saba nunu ulu sembora ministriya kuraina. ONU secrétaire général ni Antonio Guterres sisa ale koni wele bla kuno me kalo kile muga ani nani aka bololo kanala ni o tuti ka basi kokola na anga jamana o konala wa ko akla tuni ka anga jamana nyama kata se ministre nyama ma ka ulu bla telela mi ni ayaka jornan ko ira anga jamana konala ni wakati na ka foko ale koni jorolendo anga jamana transition no e chama chafanga latme bak ko nyuma isa a jorolendo ula ni wakati na yoro so chero mi na shibeti jo sambi saba boyangura ale kon kera sabu ni ga wulufa ka o bone anina me kalo kile muga ani saba temenina akera banga alebe bura sigidala bura alebe yoro so o laminina mauka fola sa kera mamunu nyana uluko ko aye fay ni ga bere ka o de ke ka abugo bere kelen ka abugo sa akonta yana o roni bela jelina wa ma kelen fana tumbi fayin kere fe no demsen fitini sa o kon fana sebe koro jogina ni wakati na ale koni jogine no bi laptani sola wa ko mauka fola tuguni sa ko ni che ko nyara mini fe o de kon tumbe akono abe ni barajugu nke wakati mina amita ko kan kibarula amita chadika uka jamana o konnala uka kalande munu be no nulu kala kalana numa bara soro folo me kalo kile muga ani nani no bena kunu masa ulu kon boraninka uka nisongo ya uira o konnala sa uka wol matita ba no uka ba police la ka ulu kon boraninga manunu ka uchari ni gaz lacrymogène uchari ntola sa a gaz rekera sa wisa ninka do lycée do konna no uka chamache kalanso uka lycée nyama ni oyuka karamogo baisa ale kon bora ninka nisongo ya kaira ka fo ko ni ubuka gazi fili la sa o kon mangateka do uka kalanso ulu konnala ameta seribi uka kuna fondila ulu kon bora kalama ka fo bololo kanala ko coronavirus tesi ni oya asega laisa ko ale kolon kore ko be ni wakati la mina abe soro songo damateme jala kateme korole kateme nyuma yere songo o kasa mi ni ale coronavirus yera ba yira ka fo sanga anaga wakati ko coronavirus bana koni otila mali kuna foni jabaran la jabo akulo garze kera ni kuna foni bi ni ngada awkelen na bela jelen kuluka aw ni che aw la jel ko mana alsa ame do de ke anga jamana alaka basila na kono anga jamana anya nyini masara manife jamana intanya be ma o mabulu alaka anga jamana alaka kalfa otigila ni wakati na ambe jamana basigide fe ante foi fe na anga jamana basigite okmala aw ka ambe shini inshallah kuna fon kura ulu keneka